Salam alaikum. Anche fama. Kurbashte. Alhamdulillah. Bien. Oye yani indiqué ko ya Traoré ke den chamantiki ga yoro. Voilà bon on me un ONG de. On me fanton demain. Surtout Mamoun Dunga tan. Ni don ni asro o bolo ko desebe ula ou demain. Ani wa école ko, ani wa terebo ko. Amase ko nan demain. Ani ou va logement ko va tout en charge. Voilà, gouvernement. Voilà. Allah de ba sara. Ani ti ani baraji ko. Sini rene kamana ku gane wolo den nana sane bolo. Ayouté ça nana sonama. Donc anana supervision amna lisi de ke sisan. Ibe den ibe nanu e ambu to ko sebe. Kelengele amala de den majoli. Voilà anu. Awa. Awa na wala ni ngala ngala musumai. Awa Traoré. OK. Donc Traoré. Eja awa. Eja arola. Fune. Allah. Fune. Ale fune fune. Fune sebe. OK. Fune. Ale ko fe ma wara wuli. Karim. Karim. Allah. Karim fila ko na Karim tiya. Ne Karim. Ale Karim. Karim Traoré. Ale be sanjola. Ale san duru. Mais iman nunu san fode. Fune ni awa. Awa est sans fly. Fune est sans nani. OK. D'accord, au sebe na sisa. C'est vous. Allez finir Sanjoli. Allez Santan Fly. Santan Fly. OK. C'est vous job. Ni bolé ni. Voilà. Et Bamsa. Na Bamsa na. Vous ne te passez pas. Bamsa. Ni me son team arrêt. Wallahi. Bamsa allez Sanjoli. Santan ça va. OK. Allez finir Fly. Santan ça va. Et Bamadou. OK. Bamadou. Allez Sanjoli. Ni Santan Fly. Bamadou. Est-ce que ma flola allez Santan Fly. Bon. Donc d'un flat de bibolo mon met Santan Fly. Et voilà. OK. Sangalendo. Modibo. Allez Sanjoli. Yeah. Moi be Santana. Allez Santana. Allez Santana. Modibo. Abana. Aya ama ba tobe. Tobe. E bani. C'est abra tiade. Allez to. Bani. Allez Sanjoli. Bani Sanjoli. Itu Shirina. Bani Sanjoli. Bani. Ozo everything black ko rocha ma tela kiga na mena ha Ozo ale sanani Katra Aramo ale kele ya kodi ale ga kele ta kulo begera Aramo ale so la samina asamu findo le tela ko Aramo nyale to do ale Sanjoli Sanworo da Aramo Sanworo Flo. Flo. Atau macam di apa nak abang? Flo itu. Urne na. Itu awak Muhammad Ama boleh urne. Ale Flo jalan aku juga. Medem sem wadu. Ni sama ni. Kata urne kita. Wala yang cuma. Ete shek la ali goni ayoyo ale be chenchena akanga wado ni ala era kumulo be go taba kuma ale na zege ale amaba ai ija abana ka bon zege sa tan kelen la mbona ale ndo embe to ko mai urne ale to ko ngo Nefa ita na ko nga ita fo ku bega na. Ita fo ku bega bo shamile. Abana ko tena kilina. Ala. Le do plan ni ko ni ausira kan ni ga bo ne di goro ya bi jani ko. Ne muso jojo. Muso kini. Bebe bala bu fala. Mbem so gele ndi. Ne ko mi asanande. O den woro de bala. Otmana sawo sawe de woro de wura. Wallahi. Santan kele. Ala latigete a dia. Santan kele o sabari wala. Dia ala latigete. Abe muso joli denwe. Abe muso kele den no fo. Abe. Era denwe. Abe bajele fakele. Wallahi to korobale ni yero litera girebu yala. Do ulu ba ambe balo ya. Ya fa mama bayre. Balo era tiga siga so amulu blagata o si ulite den wolo blara. Korobale balo soro mai kele ni to wala. Wala ali shiorate on nal jarane go awa ku ni.
Ami ko sama bali ne kona no. Al Cristiano na sama ne min denu be ki ami. Wallahi. Traoré. Bashi ke. Kana ana ONG ama développer kelen tali kama. An na kuye tali. Na tiɲɛ la an ɲɛ b'a la jama ka ca cogoya min. Dila la kama sa ay don jigi kɔrɔ men bɛɛ balo cogo Traoré. E kelen ni bɛɛ mana ta e kelen fiye. Ni nin bɛɛ bɛ maliden kelen fiye. An bɛ se ka dɛmɛ kɛ yan. Tiɲɛ yɛrɛ la Traoré dan so yen ko an bɛ taa an bɛ sira ɲini. An bɛ sira ɲini fɔlɔ. Ni rapport tɛ se ka kɛ. N'a ye nin kɛ wallahi an bɛ bi wallahi. Gouvernement yɛrɛ tɛ se aw kɔrɔ. I bɛ dɔ de bɔ i julajuguya la. N'o yɛrɛ bɛ den caman wolo dabila. Aw kan ka den na an ka na taa fa ɲini aw yɛrɛ la dɛ. Aw sigilen den fara. Ado. Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.